ka foli badi aw ma aw munu ye danaya da groupe renouveau ka chake minaw kan walasa ka aw kunafuni ladala aw b'a dɔn ka fɔ sibiri o sibiri ni wakati sera groupe renouveau chake minaw sanfɛ min bɛ sigi aw ye o jamukan tɔgɔ ye ko 7/7 ale ni tɔw tɛ kelen ka sɔrɔ k'ale bɛ kunnafonidilaw de wele ka na dɔgɔkun kɔnɔ koba minnu kɛra ka damadɔni sugandi olu la ka se ka na olu walawala jama ye faamuyali ka sɔrɔ olu la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu bɛ an lamɛn renouveau télévision sanfɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan an bɛ aw fo k'aw dangana aw minnu b'an lamɛn radio renouveau sanfɛ bamakɔ n'a lamini na 98.1 ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka foli badi mɔgɔ minnu bɛ an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka danaya la ka ɲɛsin anw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ anw sera ka minnu sugandi kumakun na o bɛ tali kɛ gɛlɛya misɛnninw o bɛ fangacɛ furancɛ fanga maaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya misɛnnin minnu ni u kumakanw yɛrɛ taara ka t'u yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a nɛ don o ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ gosi ko a kɛra kata ba naani ani solasigi 6 ye ka sababu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye bataki bɔ ka jalakiba bin faransikaw kan k'u bɛ ka anw ka kow ɲɛɲini n'a bɛ wele ko espionnage an bɛ n'a nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ RFI ani France 24 ko kura bɔra a ko la ka sɔrɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw tun ye bataki bɔ k'u ka baara ɲɔngirila dɔɔni nka o kɔfɛ cakɛda min yɛrɛ n'o ɲɛsinnen bɛ kunnafonidi baaraw ma haute autorité de la communication o kɔni ye sɔnni sigi ka kun fɔ k'u bɔ k'u da an bɛ n'an nɛn don o kun ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a sɔrɔ a kun b'a kun bɔ ka se k'u yɛrɛ bɔ yen nɔ pewu an bɛ n'an nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka baro kɛ nin kunkan ko ninnu kan an ka maa welelenw k'a daminɛ ne kini bolo fɛ Ami Baba Sise Figaro maa ɲɛmaa ka fara o kan Radio Sahel o maa ɲɛmaa don ABC i ni ɲankuma kaba i ni sɔgɔma n b'i fo foli diyara n ye kan kɔrɔkɛ fila fo a diyara u ye Yusufu ni Sori k'a f'u ye bon bi ta tɛna nɔgɔya dɔɔni kan dɔgɔkɛ fana fo Kulubali ani minnu bɛ kan lajɛ ani minnu bɛ kan lamɛn ayiwa k'a fɔ sɔɔni dɔrɔn ni Ala y'a yira n na an bɛ don seli kɔnɔ n'Ala sɔnna vraiment an bɛ n ka foli da ka bɛɛ lajɛlen fo Ala ka san caman yira n na amina ya rabbi merci beaucoup amina ya rabbi Sori Ibrahim Diallo amba n bɛ foli kɛ an jɛɲɔgɔn minnu nana kɛnɛ kɔnɔ a diyara u ye ABC Yusuf ani Yusuf tɔgɔ fila minnu bɛ ka an lamɛn minnu bɛ ka filɛli kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu tɛgɛ bɛ nɛgɛ la Ousmane Togo ka taa se Fuseni Daw ma régie la je crois que Dramane Kone bɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo sabula olu ka laɲini de kama an bɛ ja sanuma ni kumakan sanuma sɔrɔ sunkalo tɔ kungo kelen ni yawawa a musaka ko Ala ka nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen a kuncɛ ko ɲuman Ala ko di an ma Ala ka jamana basigi amina ya rabbi an bɛ i fo Yusuf Kulubali ka bɔ radio Rampar la Yusuf i ni ɲankuma kaba an b'i fo foli diyara n ye ka radio ni télé ɲɛmɔgɔya so fo o bɛɛ y'i laminɛ i ye ni kɔrɔ minnu wele ka na débat la k'u bɛɛ lajɛlen fo je pense que ne ka bita bɛ kɛ kalan ni ayiwa Ala k'a kɛ kalan ne bɛ kɛ kalan bulon de kɔnɔ ayiwa de Ala sɔnna kaba casquette fila b'an an kunkolo la lakɔli karamɔgɔya yɔrɔ fana bɛ yen nɔ ani kunnafoni bi Mali an bɛ se k'a fɔ ten Mali école karamɔgɔw dusuma kasilen don kosɛbɛ sabula ka d'a kan selenge kɔnɔna la min ye Kangara école B o directrice u taara bɔnɛya nin na kun f'a ka bureau kɔnɔ an bɛ dugawu dun k'a ye Ala ka hinɛ a la ka yafa k'a ma k'a dayɔrɔ sumaya ani fana ni ka kangari da ni ɲɔgɔnnaw ninnu kana kɛ an ka école yɛrɛ kɔnɔ a fɔra ka u ka violence bɔ école kɔnɔ a tɛ faamu cogoya si la ka taa lakɔli karamɔgɔ sɔrɔ fo a ka baarakɛyɔrɔ la k'a kantigɛ k'a bɔnɛya nin na a tɛ faamuya cogoya si la an bɛ dugawu dun kɛ Ala ka lahara sɔn sumaya Yusuf Kulubali an ko Yusuf Kulubali Yusuf Sisoko la k'a tɛ kɛ Kulubali la kɛ walima n'a kɔrɔbayara a bɛ k'a ye ɲɛbaa don Yusuf i ni ɲankuma Isa k'i fo a diyara n ye an barokɛɲɔgɔnw bɛɛ fo a diyara u ye ka n terikɛ Sori fo hali n'a sɔrɔ n'a tɛ fankelen n'a tile furadama tɛ fankelen donc n bɛ dugawu ta parce que bi ni Ala sɔnna bi bɛ sɔn ka kɛ sun kalo laban ye don laban ye donc don laban ye Ala ka an bɛ halisa an bɛ dugawu kɛ an bɛ dugawu ɲini pour que Mali ka se ka basigi ka techniciens bɛɛ fo a diyara u ye an bɛ foli an ta fara aw ta kan k'aw dugawu don kɛ sunkalo Ala k'a kuncɛ ko ɲuman di wa n'ale kuncɛra a bɛ bɛn ni seli de ye Ala ka seli caman yira an na an bɛ sɛmɛ foli kɛ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen an dalen b'a la k'a fɔ sunkalo bɛ sɔn ka dan bi ma ka sini dimanche kɛ seli ye minnu fana b'an la ye dimanche donya fɛ an b'a f'u ye n k'u bɛɛ lajɛlen ni seli jamana kunkankobaw anw sigikun ye o ko ye kunkankoba ye min ye o ye bɛnbaliya dugu jɛra
fanga cɛ furancɛ fanga maaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra yɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen premier ministre ka bɔli kɔfɛ CNT la a kuma gɛlɛyara kosɛbɛ fo a kuma tɔ nana ka n'i yɛrɛ sɔrɔ vidéo sanfɛ vidéo jumɛnw don minnu bɛ wele ko vidéo manu ani maa wɛrɛw olu ye kumakan dɔw fɔ par vidéo man interposé mɔgɔw ye ɲɔgɔn jaabi minnu ye Choguel kanubagaw ye minnu ye colonel dɔw kanubagaw ye a ko gɛlɛyara Ami Baba Siye e bɛ analyse jumɛn kɛ nin réaction ninnu kan i y'a jateminɛ fɔlɔ k'a kɛra wa n y'a jateminɛ n b'u lamɛn yɛrɛ n delila ka fɔ yan nɔ a ma mɛn yɛrɛ n ko fanga bɛ yɔrɔ min fɛn caman bɛ fɔ k'a sɔrɔ kun t'a la u bɛ ka mɔgɔ minnu bila baara la parce que la communication institutionnelle même a bɛ vidéo manw de bolo bi kana se k'a la fɛn fɛn min bɛ kɛ fɔ réseau sanfɛ surtout sur le plan sécuritaire u bɛ mun fɔ yɛrɛ an yɛrɛ dabali bɛ ban vidéo man ninnu ka baara la mais y'a fɔ cogo min kilanko de bɛ yen nɔ parce que n bɛ to k'a fɔ n ko ni dɔ bɛ premier ministre kɛrɛfɛ ou bien ni dɔ bɛ Assimi kɛrɛfɛ ou bien ni dɔ bɛ Malick Diaw kɛrɛfɛ n'a tigi bɔra ka kuma hali ni responsable ninnu ma u bila a la les gens vont penser que c'est le cas parce que bɛɛ de kan ka se k'i ka mɔgɔ ladi donc u bɛ kuma o kuma fɔ a bɛ u dɔnnen ni mɔgɔ min ma sɔrɔ mɔgɔya ye a b'o tigi engagé wa ne bɛ k'o de fɔ ça l'engage o parce que n'i y'a ta k'a lajɛ a ma mɛn yɛrɛ u ma bon je prends le cas du premier ministre ka mɔgɔ minnu b'a kɛrɛfɛ n tɛna u tɔgɔ fɔ en tout cas les vidéomans qui sont là moi j'ai vu ne yɛrɛ dabali banna minnu bɛ ka Sedasiw lagosi Sedasiw kɔrɔmatigɛ Sedasiw critiquer trop. Et puis j'ai vu aussi des gens qui sont en train d'attaquer le premier ministre. Il y a c'est un clan qui est là. Mais John Lebek John Bla Allah. C'est un clan. Non, Ningalite non. Parce que vous tombez que idéo moun défendre. Ne beko refo. Vous tombez que fait chaman fo. Mais c'est maintenant que vous beka femme ko otisega keo. Vous beka foko kabo cédé là. Moi je dis que Choguel Tara CNT la domi. Il a été sage, il a été correct, il a été responsable. Mais premier ministre refo ode geleaye. Pourtant ode tien. Mais ça fait combien de temps premier ministre ka fo? Ne o fo andela ka fo semaine passée ngo mo munu marcher ka fo ku be bo cédé wala ngo utar papier di Choguel mawo pourtant adunya amina ma fu ye ko ateka kew mais dans le CNT il a été clair a fait fo CNT kono o de tien o mais les autres ce n'est pas leur avis c'est pourquoi problème be kanao parce que révolution be kera malion yere borani be kama mais Choguel Tara abe jeya ka fo o shiti sega kew wa ashima kew mais aussi avec espoir de kundira jamana de mo ka be ke o ka munu hakilina e bibi na kanga bo France ne be ko do fo quand je prends le cas de Ben connaît Choguel Tara à Togoma ka critiquer ko sebe parce que ako Choguel fendo fo munu be mo décourager parce que ni ko mo ma ko ne peut pas quitter la CEDEAO ko ne peut pas créer notre moyen ko ministre sekata ne o do fengo mais jone be kubali si c'est même plateau nya fo ngo ube ko kuma munu fo dans le carré là uti se ka kewo ayo ame sengana sorry e ka jatemne jume akani bembali ya min dugube ka je doni fanga che franje fanga mo ko were ni nyonje bon ne ka jatemne gele abe wa e bolo bien gele atenyere non kaba gele atin politicien ani jekulu do olu de be ka nyini ka gele ala do parce que ou ma fin soro jamana mara tagabolo konna la d'abord qu'a préciser k'a ira bela jelena entre les militaires gɛlɛya foyi tɛ mɔgɔ dɔw de b'a ɲini ka gɛlɛya don sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ kaba jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma cadre stratégique permanent pour une transition réussie u bɔra ka kuma dɔw fɔ n'i y'u ka kumakanw jateminɛ le fait que u ma se ka place sɔrɔ gouvernement na o kɛlɛ bi kelen tɛ jɛkulu filanan M5 RFP yɛrɛ kɔnɔna la n bɛ segin a kan minnu ma place sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bolo jɔyɔrɔ foyi tɛ u la bilen jamana ko la min ye M5 RFP premier ministre ye n'o ye Choguel ye n'o kɛlen bɛ k'i kɔ don olu la gɛlɛya bɛ ta ka ɲɛsin Choguel ka mara tagabolo filanan yɛrɛ wolo debout sur les remparts kaba an ka kow bila a minɛn kɔnɔ ne tɛ se ka faamu ka fɔ ko ne bɛ gouvernement supporter n bɛ sɔrɔsiw supporter mais ko n tɛ Choguel fɛ o tɛ se ka faamu i tɛ se ka kɛ Assimi fɛ ka kɛ Diaw fɛ ka kɛ Kamara fɛ ka kɛ Kone fɛ k'i tɛ Choguel fɛ o kɔni o ye yɛrɛ nɛgɛn de o ye nkalon kuma de donc yɛrɛwolo débouche sur les remparts non ne bɛ ka min f'i ɲɛna
ces militaires là bɛnkan dɔ de nana to n'u ye coup d'état yɛrɛ kɛ jusqu'à présent bɛnkan bɛ ninnu cɛ mais des gens pour des intérêts personnels u b'a essayer ka ninnu kɔ don ɲɔgɔn na mais u ka dɔn k'a fɔ coup d'état dɔ tɛmɛna gɛlɛya min donna CNR2 kɔnɔ jɛkulu ani politiciens ka gɛlɛya de nana kɛ sababu ye ka sɔrɔsiw k'olu fara ka bɛnbaliya don u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra leçon ye mɔgɔ minnu bɛ an kunna sisan u sigilen bɛ u ɲɛ bɛ bɛɛ la u bɛ ka bɛɛ lamɛn u bɛ ka bɛɛ ye donc gɛlɛya tɛ sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya maa minnu ye politiciens ani mouvement ni jɛkulu minnu bɛ yen minnu bɛ taa ɲini na mais n'i ye jateminɛ kɛ u ka fɔtaw la kaba i yɛrɛ dabaliya bɛ ban ne tɛ jigin vidéo maniw na ye parce que bɛɛ b'i ka intérêt ko de la min bɛ États-Unis n'a bɛ Choguel défend min bɛ Kati Bamako yan n'u bɛ sɔrɔsiw défend nin bɛɛ intérêt ko de mais an ka dɔn bi foyi tɛ jamana in bɔ mɔgɔ tɛ se ka transition supporter ka tila k'a fɔ k'i bɛ bila premier ministre la o tɛ se ka kɛ kaba Isuf e b'a analyser cogo di kaba transition soutien yɛrɛ dama ka bila ɲɔgɔn na bon je pense que Sori ye kuma laban ni min ye ne b'a daminɛ o yɔrɔ la quoi ni mɔgɔ min bɛ yɛrɛ wolo déboursé en pardon ni mɔgɔ minnu bɛ ka ɲɔgɔn jaabi ta a bɛɛ tun bɛ yɛrɛ wolo de kɔnɔ surasi ko mun fara Choguel ko mun fara bi de u yɛrɛ dama ko mun fara la u bɛɛ bɛ k'u positionner a bɛ ka min fɔ k'a bɛ États-Unis bi k'a bɛ ka premier ministre défend yɛrɛ wolo membre de kun don f'a kan a bɔli min kɛra o tɛ Choguel ko ye o tɛ Assimi ko ye bi de komi ni u yɛrɛ y'a essayer ka ni clan fila créer dɔ taar'i jɔ yan fɛ dɔ taar'i jɔ yan fɛ Sori y'a fɔ sisan ko ne y'a sɔrɔ ko ni politiciens tɛ ni ko politiciens de bɛ ka nin ko mais ni politiciens y'a kɛ dɔrɔn o kɔrɔ k'u sera militaires la o parce que tiɲɛ de y'o ye o militaires ka bilama i yɛrɛ ka kuma colonel 5 bilama an b'an yɛrɛ ɲininka u yɛrɛ bɛ cogo di o foyi t'u cɛ non nin b'o ɲininkaliw nin b'a kun bɔ quoi aw ka premier ministre talen parce que an b'a jigiya k'a fɔ olu ka premier ministre talen de don olu de farala ɲɔgɔn kan don min na a bɛ fɔ ko M5 ka premier ministre di o don Assimi kun tɛ yen a bɛ fɔ kɛnɛ min kan Assimi kun t'o kɛnɛ kan a su parce que a su an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Sori fo Kati surasi minnu ye M5 de so Assimi kun t'o cɛ la o mais a bɛ se ka fɛn kunkolo di mɔgɔ ma cogo di ka tila ka a tɔ sama ka bɔ a bolo mais e bolo olu de bɛ k'a sama u bolo ne bɛ da la k'a fɔ bi olu de bɛ k'a sama wa ne bɛ da la Adama bɛn a dɔnnen don ko Adama bɛn Adama bɛn ye bɛ ka kuma min fɔ moi je pense que bi défi wɛrɛ b'an bolo tiɲɛ yɛrɛ la an ka génération surtout ces messages là je vais le faire passer a bɛ ka kuma min fɔ a bɛ ka kuma min fɔ est-ce que espoir fu fana ma d'u ma k'a fɔ ko Mali bɛna bɔ CEDEAO la non est-ce que Choguel fana m'o ABC ye kuma dɔ fɔ ne ma sɔn complètement parce que premier ministre ka passage la CNT kɔnɔ premier ministre m'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna k'a fɔ an tɛ bɔ CEDEAO la fiyewu ou bien an tɛ bɔ CFA la fiyewu ou bien non ce n'est pas sur la table voilà a tɛ yen bi ani a tɛ kɛ olu tɛ kelen a ko bi don min na CFA ko la il a été très clair a ko bi non MINUSMA de don a ko bi an filɛ yɔrɔnin min na san k'a a kuma tɛ yen il a été précis a ko mɔnɛko kuma yɔrɔ la parce que o yɔrɔ de la an b'a fɔ ten u bɛ k'an ladon kɛlɛ dɔ kɔnɔ min tɛ an ka génération yɛrɛ ka kɛlɛ o ye mun ye Musa Tarawele ko ni Modibo ko an tɛ o la bilen de toutes les façons an kɔni bɛ wolo i t'o la dɛ sinon Adama bɛn ninnu b'o la non an t'o la min na an bɛ wolo kumana min na o y'a sɔrɔ franc malien tɛ yen donc an bɛ da la k'a fɔ a kun bɛ yen mun y'a bɔ yen o de ye kuma tiɲɛ ye o kɔrɔ ko gɛlɛya dɔ de nana min y'a to a bɔra yen c'est très clair ɲɔgɔn faamuyabaliya y'o fana non mun de la fɔra ko o kɛra échec ye mun na n'an bɛ taa an ka ni ne ye premier ministre ka kuma faamu bi ni don min na ni Mali a décidé k'a ka monnaie kɛlɛ c'est pour que hali ni san 100 ni coup d'état kɛra coup d'état kɛla ka na ka taa ka Mali monnaie to yen o di ça c'est très clair coup d'état kɛla wɛrɛ kana na ou bien régime wɛrɛ kana na min b'a fɔ an bɔra o kɛra défaut ye an ka segin ka don tuguni moi je pense que ça c'est très clair
mais si ça oublie qu'en a do kɛlɛ mon no de ka fɔ ko Modibo Keita ko kɛlɛ ni Musa Traoré ko kɛlɛ ne bolo o tɛ bi kɛlɛ ye bi an ka propre défi b'an bolo an kan ka minnu relever minnu tɛ Musa ka défi minnu tɛ Modibo ka défi moi je pense que Modibo ka bilan pour sortir Modibo ka n'a sɔrɔ ATT ka bilan a ka bilan Modibo ka bilan Modibo Keita de ka bilan Musa Traoré ka bilan Musa Traoré de ka bilan c'est vrai que o kasa bɛ ko in fɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko Musa mɔgɔw ni Modibo mɔgɔw bi bɛ yen na bɛnbaliya i b'a ye k'a fɔ o kumaw de nɔfɛ nin gɛlɛyaw yɛrɛ na e bɛ nin analyser cogo di transition mɔgɔ minnu bɛ transition yɛrɛ cɛ ma faamuyabaliya ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ ta Issa tubabukan na u bɛ fɛn dɔ fɔ ko la lutte unie mais le pouvoir divise. Mais l'alternance au ɲɛfura fɔlɔ la dɔgɔkun in kɔnɔ. Voilà. C'est-à-dire que nin mankan ka bali mɔgɔ la minnu ko t'u ni ɲɔgɔn cɛ u m'o faamuya ko b'u ni ɲɔgɔn cɛ jagoya la o parce que hali colonel ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw bɛ ça c'est la marche normale même de la gestion de l'État. C'est-à-dire n'i bɛ État gérer cogo cogo la mɔgɔw de b'a ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔ partisan minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ n'i ka partisan de don donc forcément o bɛ kɛ mais min bɛ ka ne dabali ban dɔɔni c'est-à-dire que débat in bɛ kɛ ni ka kɛ débat de personnes ye n'a kɛra débat de personnes ye c'est-à-dire que o de bɛ haine bonya quoi parce que quand j'entends des gens dire u bɛ Choguel contre la u bɛ Assimi de fɛ u tɛ nin fɛ u dana débat de personnes la c'est-à-dire que c'est des gens qui ont été investis de mission dɔw de confier la o mission évaluation de sen fɛ a donna k'a fɔ karisa e bilala minɛn min kɔnɔ e m'o minɛn fa quand je prends par exemple l'interpellation de Choguel au CNT o de fɔra o quand nous a dit qu'il y avait 3 sur 10 dames, mais c'est sur la base de l'évaluation faite à partir de son plan le PAG. Donc on est en tout cas mission min confiée là il nana utula anye min confiée là évaluation na il y Roma keme o keme yebi sabadron donc bi olombla maseka ke no make donc il m'a moins soro donc o kro il m'a ijoro ali kangi joro bla donc no lukera o manga ke sawiye ko do ko no o be Choguel contre la o be Assimi contre la oteo c'est dire jamana gestion na fanga bo passion de kono tant que ma boko no amena ke mo ko kele de e be vidéo manu munu fala franchement c'est regrettable jamana mana réduit vidéo manu na ça veut dire que le débat qui devrait être mené à un haut niveau au début na mené dans la rue mais c'est des intellectuels à do là bête intellectuel de do be hali alute ou te familier que ça dit que l'État peut fonctionner tout comme il y a des vidéomans qui ne savent même pas comment fonctionne l'État. Quand je vois des gens s'attaquer à des Noussar Kabouja Balma ou Nafé, mais est-ce qu'on doit arriver à ce niveau? Aller à point de vue déduit sur une gestion, sur un programme, dans un cadre bien précis. Mais pourquoi on va aller s'attaquer jusqu'à ses origines, à sa famille et tout. Donc au cours de la démocratie des familles, on a la liberté d'expression, on a kala de do la sang quoi. Alors que démocratie là, en démocratie acquis en 91 au prix du sang. Martyr d'eau de Sarah. Franchement, n'a fora Moro de Bena, acteur croix de Bena, et avec la complicité des hautes autorités, ou de Bene de Baliba. Comment est-ce que vous le qui prêtait à ce jeu là quoi? Quand faut qu'un vidéo manou Sarah, Koluka Kuboka Moro Bruja, ou bien Renault c'est un fait, Abu Moro de Gain, Koulou la beau forcer là. Mais franchement, c'est la démocratie qui est en train d'être confisquée. Donc vraiment, le comportement sur nous a d'abord quoi. Amin Baba c'est quoi débat réduit les dos vidéo manouga niveau là. Mais est-ce que au final ce n'est pas la marche du monde à me dominer comme que ce soit au Mali ou en France et ailleurs, évidemment sur une vidéo man que les al français bibina qui sont des influenceurs. Non, Issa, être influenceur là, c'est bien. Mais ni be influencer, il faut les influencer dans le bon sens. Par exemple, ne me voulez chaque matin qu'il a dit sur ce plateau, tu fais des recherches et tu n'as fait un foufou. Moi je le début la moi je le début la main. Et même il faut parce que il y a des gens qui n'ont que le téléphone au de galère quoi. Dans les autres pays, c'est la presse qui fait même l'opinion. Je dis bien la presse, et pas les réseaux sociaux où n'importe qui se lève à Tigiba Haknadi. Tu ne m'as jamais vu faire une vidéo. Seulement dans les médias on m'invite maintenant. On te vidéo ok, sinon musique vidéo ok. Mais pourquoi mon bekake ou vidéo est nenide, neni djukuba. Et on est toujours là, on applaudit. C'est ce que j'ai dit, il faut se démarquer de ces gens-là à un moment donné. Mais n'a pas ko dobe Choguel Kerefe, ko dobe Malik Diaw Kerefe, ko dobe Assimi Kerefe, c'est ce qui n'est pas bien. En boire comme mon fossi ça, mon bec nyon la gauchibi, mon bec nyon neni. Ngo ou le tout boulevard sans fait le 14 janvier. Ils étaient tous en tenue militaire. Ou le tout me CDA neni. Mais non on a dit que comment on les gens ne vont pas comprendre ça. La foule qui était là-bas là, Atina Famou,
Parce que non, on va quitter à baie de forêt ce jour. C'est ce que j'ai dit. Bitar n'est pas n'importe qui. Bitar là, c'est quelqu'un, il a été dans les institutions de ce pays-là. Aller boire un faux à Nebadonko, lui-même, il a dit ça. Mais pourtant, il a fait marcher les gens. Et Bitar, il est proche du Premier ministre. Qui peut nier ça? Donc, vous gueulez à Bala quoi. C'est pourquoi il dit il faut dire aux gens maintenant, quand j'entends Ben dire que même si on a 16 mois, même si on a 18 mois, même si on a 20 mois, Kango Mene. Alors que Shogel dit non, 24 mois. 24 mois. Ben, ça c'est les acteurs même de la transition. Ouais, Ben, comment qu'on fait? Ben, il est proche de ces militaires-là. Ça c'est clair. Mais est-ce que est-ce que le mouvement de soutien nous a commencé à Foussir Oudana? Kaba, avant de répondre à cette question, Alpha Yaka s'entend qu'il n'y avait pas ces histoires des réseaux sociaux. ATT pareil. Les réseaux sociaux n'en a qu'à 5 ans sur IBK clé de compte. Ni moyen utilisé pour fragiliser le régime de IBK, c'est les réseaux sociaux là. Et pourquoi on veut à ces vidéos aujourd'hui qui nous donnent l'information à l'instant T, même nous t'es Tiakan. Non, on la gouchi. Non, c'est justement. Ne pas faire comme un là, tout simplement. Franchement parlant, je reviens un peu sur le propos dessous. Nous serions mis pour assemblée là. La moindre de renvoi du Shogel. Mogo, il sait qu'à comment, même du Soukuna, il va faut Bonyani Karmakono. À Fouran Tchoukoumima, à un premier ministre qui est chef de gouvernement, président, premier responsable, je veux dire, d'une institution. Nous savons fait Yamari à l'intérieur. Charia au Dantke Kavoko, au délit, au crime, Walma, délit de crime de Kafa Premier de est-ce que délit de crime de non, c'est pas Charia est-ce que la manière de dire. C'est ça, il est pas un premier ministre Kaba. Ne pas faire comme il faut tout simplement. Sa façon de s'adresser au premier ministre, on dirait que c'est un règlement de compte. C'est-à-dire que ces histoires de clans dans le M5, le pays n'a pas besoin de ça aujourd'hui. Nous savons que M5 Kokeladou, tendance mi be ma fait sur le gouvernement, il est temps qu'il y ait encore beaucoup. Donc, encore une fois, nous savons, même s'il doit y avoir d'autres interpellations, c'est pas bon. Quel est le régime qui n'a pas nourri en son temps ces groupes de mouvements de soutien? Kata damne a la phobie. Et vous voulez qu'on supprime ça aujourd'hui? Pourquoi? Mais la question on devait poser. Maintenant, on va faire comme il faut. Aujourd'hui, en transition, c'est un moment particulier. Jamona Begléa Kono. Bi aujourd'hui, Mimeka ke Franfra na Franco Jamona Erebi. Dian Kelemek ka an Janfa. 21 ans, il y a devant nous. Kaba, moi je crois que en tant qu'Ansigi américain, qu'elle est mimbe en ironche encore dabla. Mais mouvement de soutien, au moins dabla bi tu sais qu'à supprimer. Ayo, Youssouf, est-ce que le mouvement de soutien ou transition et Wakati, il n'est pas temps qu'à réfléchir à la même question? Mais fait qu'à Signana Ntogomani Nkorakeka Kumadola, quand il dit que Irion do c'est un fait qu'à Morodo Gengabo, Kaba avec démocratie là, les journalistes dit, n'intérêt du conseil des ministres Salgon, va faire un compte ministériel ou bien Gengabo. Ou te quoi démocratie confisquée là? N'intérêt du CNT qu'on a fait comme drapeau d'Unkana, que démocratie ou bien Kasorontala ou bien Gengabo. Wa ali chini ni mugam nana doni sal kono ka soro été journaliste ibini siga no ga kuma 7 sur 7 kon na été kuma la fem benu ou temesira o do fem nu u ketugo de do o démocratie kele ne ba nyina an fe fana kanga asigi ganya ko sino ko démocratie be yelema ka kambulo anarchie et c'est très clair. Et concernant ce qu'il a dit sur Noussar, ni Noussar est courageux soro kata jo premier ministre nyagoro ka premier ministre aya hakilna de fo aya hakilna de fo mi ni te be fana ga tien nous ça fana kanga so aka wo hakilna fana ga critiquer amiga video mani fo non amiga video mani mi fo ay video mani mi fo ko ay nous ça fani nga abani dien wakati dola o video mani ma John fani nga abani malla président mi be ankuna bi adila ka nini fo ka do amasaula premier ministre mba ankuna bi wakati do temena an akunte be anini fo ka do amasaula akume ben min supporter suro wakuna sini shu nyaga video do abiga ben nina abiga so mo ben donc vidéo mani nous canaliser li
donc c'est un fait mɔgɔ bɛ tɛmɛ a la ten mɔgɔw bɛ tɛmɛ a la ten parce que des fois yɛrɛ a moyen yɛrɛ tɛ mɔgɔw bolo k'a fɔ k'i b'u canaliser kuma dɔw la mais est ce que mɔgɔ minnu bɛ k'u utiliser olu de nɔ t'o ye mais kaba voilà nin kuma in dɛ ne bɛ fɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ka dɔ bɔ nin de la parce que n'i ye mɔgɔ kulekan mɛn a bɛɛ b'a fɔ kuma dɔw la k'a fɔ ko nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan mais vidéomani ninnu filɛ surtout an bɛ minnu ye yɛrɛ k'u bɛ nin baw kɛ très souvent i b'a ye u ka position yɛlɛmali tellement a ka teli faut tu te demandes est ce que mɔgɔ de bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ k'a bɛ k'u sara parce que kuma dɔw la n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen tiɲɛ la k'a fɔ k'a bɛ k'u sara i b'a ye u ka position yɛlɛma man di mais ni fɛn yɛlɛmana kuma dɔw la ni actualité yɛlɛmana joona dɔrɔn i b'a ye u ka position bɛ yɛlɛma o b'a to ne bɛ n yɛrɛ ɲininka ne m'a fɔ k'u bɛ min kɛ conviction kɛlɛ de la e bolo ne bolo dɛ a dɔw bɛ yen n m'a fɔ a bɛɛ en l'occurrence Sékou Tounkara conviction kɛlɛ de don dɛ m'a fɔ ko a bɛɛ ale non kaba ale a y'i kali bɛɛ ɲɛna a y'i kali bɛɛ ɲɛna u k'ale b'a tɛgɛ kɔrɔta mɔgɔ tɛ se ka lajigin a b'a tɛgɛ da kuranɛ kan mɔgɔ da hakɛ fana b'i tɛgɛ kɔrɔta Bamakɔ yan nɔ janto la sa bɛɛ tɛ se kali sa bɛɛ b'i kale non bɛɛ tɛ se ka kali bɛɛ b'i kale kale ni ye fɛn ye maliyɛn bolo bi yan bilen videoman bɛɛ tɛ se k'i kali la preuve a ye kɛlɛ dɔ daminɛ sisan t-shirt min bɛ e bɛ min kan hakilina bɔra Sékou Tounkara de la mais les jeunes aujourd'hui dɔw b'a fɛ ko o ta ko tigiya de kaba o ye hɔrɔnya ye a ye kuma min fɔ k'i kali a ko k'a bɛ i kali politicien ka dɔrɔmɛ kelen t'a kɔnɔ i bɛ ba kɔnɔ ayiwa mais sori bɛ k'o min fɔ quoi ni ne o vidéomani ninnu lajɛ quoi ni dabali de bɛ ban quoi mun ninnu de ye yɛrɛ wolo ye ne bɛ ka fɛn dɔ de f'i ɲɛna clan kɔnɔ ayi min man ne min man ne n'i ye vidéoman n'i ye u tɔgɔ fɔ i ka émission na u bɛna ka na u bɛ vidéo sigi k'i fa n'i ba nɛni k'a sɔrɔ ne dun tɛ fa n'i ba donc a y'u tɔgɔ ayi dɛ ne ma tɔgɔ fɔ ayi ni ne kan tɛ vidéo parce que vidéo 5 bɛɛ kɛra ne kan ne ni n ka tobo ta u y'anw sɛgɛn kosɛbɛ non kaba ne tɛ ka tɔgɔ fɔ mais n bɛ fɛ dɔrɔn mɔgɔw k'a jateminɛ quoi ni vidéomani ninnu u kun bɛ a caman bɛ yen nɔ u kun bɛ yɛrɛ wolo in de kɔnɔ a dɔw bɔra de u bɔtɔ sisan nɔ yɛrɛ wolo bɛ hakilina komi u ka hakilinaw ka surun ɲɔgɔn na mais sisan ni yɛrɛ wolo ko k'a bɛ sɔrɔsiw fɛ an bɛ Choguel fɛ ni yɛrɛ wolo ko a bɛ Choguel la gosi an bɛ Choguel défend wa hali sini ni yɛrɛ wolo ye Assimi na gosi a mɔgɔw bɛ na u bɛ Assimi défend parce que jɛkulu kɔnɔna gɛlɛya bɛ jɛkulu de kɔnɔ ok ni ne ye kuma tiɲɛ gɛlɛya bɛ jɛkulu kɔnɔmɔgɔw de ni ɲɔgɔn cɛ o de filɛ ka na bɔ kɛnɛma tan fo ka na se fo nin yɔrɔ ma mais c'est vraiment regrettable aujourd'hui que k'a fɔ ko débat ka réduit tiɲɛ yɛrɛ la vidéomaniw na mouvement de soutien ne yɛrɛ ka ɲininkali avant de répondre à ça n bɛ fɛ ka ko kelen de fɔ n tɔgɔma ye parce que a ko mɔgɔ tɛ se ka don CNT la k'a sɔrɔ i yamaruyalen tɛ c'est à dire que n ye exemple min di o ye premier ministre ka réunion dɔ de senfɛ min taara a ye comité stratégique la n'u ye min nabɔ a kɛra incident min ye o incident de c'est regrettable dans une république c'est regrettable surtout une haute personnalité comme lui u ka réunion na u ka kɛ nin cogo in na c'est regrettable n b'o yɔrɔnin de ma ensuite min ye vidéomaniw ye je crois que pour la presse lui le sait pour avoir la carte de presse, il faut avoir un certain niveau. Il faut diplôme d'Oga Kibolo, fin d'Oga Kibolo. Pourquoi ne pas exiger la même chose avec les vidéomans aussi? Pour qu'ils autorisent les vidéos, exiger le niveau de encadré. Il a encadré. Parce que le niveau de vie, en réalité, il y a analysé la senti. Donc, vous pouvez communiquer. Franchement, à la démocratie est renforcée, quoi. Bon, allez, moi je te concerne, ne t'en dos là parce que Karsa Warmna, conviction là, mais c'est que sur le changement qu'il faut expliquer, nous lutter. Du jour au lendemain, la vidéo que Karsa soutenu, au double c'est dire voilà, donc faut expliquer. Donc, me faire un et mouvement de soutien, c'est quand même regrettable parce que transition, où l'on a comme Malikoura. Malikoura suppose que pratique Koura ou des Kangat. Mais au pratique Koura, ça dit qu'il y a jatemine. Antenne en dado bela mais al ni logements sociaux nous ne faisons ou nana ou kerachomi al ça au pratique que l'on devait continuer ensuite mouvement de soutien ça dit que souvent je me pose la question est-ce que en autorité au agenda aurait de vous vouloir minte Mali transition gestion parce que ni quand tu autorises la création d'un mouvement de soutien ça veut dire que tu as d'autres ambitions si on est ambitieux aurait-il ni Malité si c'est pour soutenir tes actions peuple déjà peuple a raquetis du Mao peuple ou soutenir déjà Djama Mimbora le 14 janvier c'est largement suffisant comme mouvement de soutien ni hakilna aurait-il là je crois qu'il y a un yeshiga paradro débat mais ni mouvement de soutien ça veut dire qu'ambition aurait debout là c'est pour que le fait de traîner autour du délai de la transition au béba il y a des capots nous banques a peut-être agenda aurait debout sinon entre 14 mois et 24 mois là et 16 mois et 24 mois là est-ce que Bembanga Kola pour que Djamana Dombe Gela Mingana Sega Bokono Bia
Donc bibibi ni a jatemina transition franchement erreur tiara il faut avoir le courage de le dire erreur tiara parce que jamana donc degunen de do bi kosobe ni jamana donc de wu jatemina il sait ka ko sila kebe fe ka mali jo e mali jo munu kama nous les maldenw ye olu degunen do bi e kala je va au marché voir donc bi gɛlɛya yɛrɛ de bɛ jamana kɔnɔ donc n'a fɔra kan tɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ fo tuma o tuma an bɛ fɛn dɔ de tasuma dɔ de kɛ tulu la ka o to ɲaga ka front dayɛlɛ front bɛ ka dayɛlɛ finalement o front bɛ kɛ sababu ye ka fɛn yɛrɛ dun. ayiwa pour que an ka bɔ nin kuma kɔnɔ bi in na an sera nin niveau ma Sori Ibrahim Diallo est ce que nin tɛna kɛ gɛlɛyaba ye transition kɔnɔ ni transition mɔgɔw yɛrɛ dama bila la ɲɔgɔn na nin cogoya ta mun kan ka kɛ pour que ka nin éviter transition ka se ka a tagama se ɲuman ta. Kaba, Nazara Koko, une petite négligence accouche d'un grand mal. Tiens. C'est-à-dire, fruku, kuma munu beni abe moko ni wonche. Ni nyema mujo ujoro la. Abse ka wolo fe la mini. Nyema mo colonel yere ku ujoro la. Transition responsable ku ujoro la. Je pense bien que recadrage dokera en son temps. Isa kaudimi. Akmek bolaya kami fo asimika président la dona leuna a wulila a cadrer ka fa na kan kuma jo. Ce n'est pas d'actualité. Et je crois que munu yake a wakati la ils se sont assumés. Et aujourd'hui en frère Romina, il est temps que en ka bon nous kono. Recadrer les partis du cadre stratégique permanent pour une transition réussie. Non, Damadi. Suku bébé kake dumala la parce que olu be kerefe olu yɛrɛ bolo u tɛ se ka foyi ɲɛ jamana in kɔnɔ bilen parce que u tata la donc recadrer ka daminɛ non tɛ ka baga olu ma sa ka ban u famana communiquer ma u famana réunion ma gɛlɛya ninnu bɛɛ an ka gɛlɛya ninnu bɛɛ ninnu de ayiwa non recadrer ka daminɛ non c'est pas fini non recadrer ka daminɛ olu la ka ban ensuite n'o tɛmɛna ka bɔ yen les clubs de soutien, les mouvements, les associations, nous bebo kabo, kamgo frafra, ou fene voulez qu'on recadre katia fouille. Aujourd'hui, seul le Mali compte. Oui. Mugoko anka bokono. Aïwa. Ami Mbassi, mais Nima, Ami Mbassi. Non, je pense que. Mon gars qui a pour que transition qui a marché du matin. Mon gars qui n'est pas sûr faut comment on fera nyonka parce que n'est pas donc ou tu sais qu'on fera nyonka. Hakina ko do. Sinon. Ne pas se faire mon cadre et bien que mon faux cadre je peux comprendre parce que le cadre n'est pas là-dedans mais au sein même du M5 problème B maintenant les mouvements font un bekana parce que ne pas qu'on faut comment mon fera et un moment donné là ou fera la nion mais c'était pas la conviction et boire comme il faut conviction côté mais si ça tient bekana parce que Guélia Mimbe avec l'embargo et tout ce qu'on a parce que premier ministre me sait que solution du aller ko comme c'est que barque parce qu'il y a problème donc problème est quand c'est qu'à combler mais au tient de où mais est-ce n'est pas faut mais allez ma faut kaba kumbe il a dit qu'il a un plan de riposte seul Nico Amasstan ko tu vas nous sécuriser ici là n'a pas sécuriser on va s'en prendre à toi munganga ke donc munganga ke et bien comme on ne peut pas ne connaître nous y a aucun faragnon encore quoi tu sais qu'à faragnon munganga ke c'est Assimi qui doit prendre ses responsabilités d'abord parce que c'est le président chef de l'État moi chite mal là non même cadre moi munote Assimi Bonya ne faut moi je ne suis pas pour que on mette Choguel de côté parce que Nico Kiboke ouais gélé warade mais il faut le recadrer parce que Choguel n'est pas Choguel il est intelligent Choguel il tourne comme au blad sur ce chemin kata mo blad dans cet embargo là donc il est temps maintenant de le cadrer et de le recadrer ça c'est mon avis et Choguel m'a 18 août coup d'état que au quoi fait à ma rectification peut-être le mot rectification au bord Choguel là mais aller mon coup d'état falake minu yo coup d'état que flana que toi foradi quoi agenda faut écouter banda oni mutarwan mbolo ko faut élection donc on sait très bien que faut embargo ko na wolo mune wolo la embargo là oye fanga monopole li o de wolola embargo la o ba yira ka fo minu ye coup d'état flana ke ou kumba do tigitigi ka fo ku ka objet ou ka agenda te élection yi ka ben a date folima anga ben o la donc ka fo ko Choguel le malla diga embargo konna la nete soma colonel nu ga colonel nu ga agenda kunu una nana wabi o le biga exécuter et miye me don alsa mɔgɔ bɛ ka M5 kɔnɔna fɔ ka M5 kɔnɔna carte d'échange mɔgɔ i b'a fɔ Sori bɛ ka fɔ cogoya min na ne tɛ olu ye quoi parce que olu b'u ka droit de ne bolo dɛ u ka droit yɛrɛ u ka devoir yɛrɛ de ye nin ye u k'a kɛ tan mais M5 kɔnɔna la n'u sarigo kumaw bɛ ka fɔ depuis don min na premier ministre ma nommé fɔlɔ
depuis à ka décret de signature ma bo Fadi est communiqué que gafo ku ou te fait premier ministre nga ke premier ministre ak domin polomina a passer la CNT kono nous sar kilinga kuma kona la ayira gafo a mandine igana parce que itisi nous sar ye noti mi di mais au fana ya kana ka droit ide ne bi go de fo mais mo kana ke ba fo ko indamne na 3-10 là quoi ko madame na ene depuis premier ministre ma ke premier ministre nous sar te fait akakai waya fo aye conférence yere que maison de la presse la ka fo comme un chef de parti politique que premier ministre kalema djenin nous ça conférence de que j'étais là-bas donc en plan chronologique là faut que ça ka 3/10 infana aya tout de ka sinon il sait très bien que ka fo ko premier ministre ka fait évaluer 33%, il y a 57% qui sont en cours d'exécution qui m'a exécuté Kaban, mais qui sont en cours d'exécution et qui a Tchamambe Infana, nié et PAG évaluation Kala, a Tchamambe Infana, Ireba et Gafo, Premier ministre Goko, c'est en cours d'évaluation et c'est en cours d'exécution parce qu'à ma banne, sinon Benyaba la Kafoka Tchamamigake. Aujourd'hui, Kafoki débat réduit, Kafoko, Premier ministre de Biga Clan, qui est au terrain, moi, je Premier ministre fait depuis Nagasigi. M5 beaucoup m'a foka tia mon ne de la kan fo ga plateau kilin ka isa mo minu bana M5 là au lieu ga ban premier ministre la BM5 gon mo minu ku ko do M5 là après 18 août bi au lieu ga ban premier ministre là donc avo ki be premier ministre de juger ka fo ko o de kan nous fora nyongo nga comme abisi a photo comme abu fora nyongo nga donc arama ben nu bebo mo ko fe bolo ou bebo o mo ko fe wakati do kela ni bela jele de bana M5 ni premier ministre Isa c'est-à-dire qu'il faut que les gens comprennent que Djamana c'est à résumer M5 là ça. Aïe. C'est-à-dire qu'il faut qu'on arrête ça. Et puis Flana est mis. Néo de Fongo, Nambura Mokoko là. En réalité est en face. Ni émission mon configuration qu'elle l'a vu. Néo de j'ai tout le temps dit que la transition est composante fladé. Parce que ailleurs quoi CNT nyekola la ko arma warmi de arma na ko militaire ou quoi. Ça veut dire tout ce qui concerne la sécurité là, ou militaire ou quoi. Donc et c'est sur ce plan seulement que ça marche au Mali. Sur le plan sécuritaire. Pas de réforme. Il n'arrive pas à rassembler à teka jamana et réforme munukanga que lumba damine autola ambe continuer temps alors que tami 18 mois kera déjà 18 mois kera amassé faut imasser ke hali ça nani drama à ce rythme là on ne va rien faire donc autant assimi yemi faut assumer pour que Malien bega se ka fara nyogonga parce que non obisika que ça obisika que tu vas Mali kono community la ka se ka Malien bega fara nyogonga au moins premier ministre doit obisika choisi mimi se ka mo rassembler OK non dans tous les cas dans tous les cas dans tous les cas assimili suka ka mo obisika ka mo obisika ka mo ibina dona ka fara c'est-à-dire que ne me fait ka min fodron c'est-à-dire que jamana c'est ka résumer mo kele ou bien mo flala nous lutter ni ala utanya jamana de continuer donc nul n'est indispensable donc nous botugola déjà à partir du 9 mois minkera gouvernement na anana jatemine ka fu gelia dongo do kunu ngafsani biye donc pour qu'on se ka bokono il faut essayer autre chose plan de fana essayer maintenant on peut essayer du moins qu'on prenne un premier ministre un autre premier ministre un nouveau gouvernement pour rassembler tout le monde. Est-ce qu'on a débat c'est que la transition c'est à zéro mais transition de zéro de là transition m'a bougé en réalité parce que ce qui est sûr, les militaires font leur boulot. Les militaires font quoi baraque. Sur le terrain militaire, les militaires font leur boulot. Mais sur le plan politique, sur le plan des réformes, rien n'a été fait pour l'instant. Donc est-ce que va continuer au Togo là ça? Nyingali be no. Aywa amo o nyingali tomito ye no. Amo nyingali tomito ye no. Katanya fe ay ante debakoka. Remdi talina tabali ante debakoka. Ay ni do na ta ono na tabali ka ambe debakoka bi ante ko o debake bagay. Doko ku ngono mi ni o wara la kosobe o be talika fena gosi alno ya soro doko ku temene anwuye apuma foka foko muko shudo yira muko shumunu ni apuma chara kosobe amanya mingo jamana nyema koko oluka jatemne ya ira ka foko franci be ka olu dododo kuka kuna fonu nyeini na wele ko espionnage ko ka faro ka fenani ku beto ka panguru fenani na pamp ma opma ankuna yamaria tu bolo ka be panguru biduru nyokana bo ka dam le janvier ka se sama uye obara munuke ni obara o make u Kenya ula anga dam ne Yusuf ebe ni problème analyser tugo di ani France ni nyokonche
Et bamanan bɛ zala dɔ fɔ Mali kɛ ni France ta kɛra muru da ka go sogo ka fasa. C'est-à-dire que ne hakili la malheureusement tun man kan ka se fo nin niveau in ma. Mais n'a kɛra tan an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn k'a fɔ c'est regrettable. Parce que gosi ta in tiɲɛ yɛrɛ la fo enquête pour moi fo enquête résultat ka bɔ tuma min na pour que an k'a dɔn karisa de don ou bien karisa tɛ. Mais Franciscain ye jalaki bin dɔ kan ka ban. France jalaki di comme Malien fana jalaki bi France kan. Parce que olu ko France bɔlen tuma min na k'olu nana jateminɛ charnier dɔ bɛ yen ko su tun b'o kɔnɔ ko su yɛrɛ commencera kasa commencera ka bɔ. Kasa bɔra kosɛbɛ. Donc Mali y'o fɛn mais français ko k'olu fana y'u ka drone k'u ye yen surveiller k'u nana sɔrɔ ko armée malienne ni u ka mɔgɔw irisiw k'olu tun bɛ yen k'u bɛ ka su dɔw dɔn. Donc bi c'est-à-dire que o solution ye min ye enquête de kan ka kɛ pour que ka situer réellement jɔn de n'o dɔn jɔn n'o tɛ. Nin kɔni nin ko in ani France ta kɛra rupture yɛrɛ de rupture totale de. Parce que peut-être an bɛna da dɔ RFI ni fɛn fana t'a la mais gosi ta in franchement ne kɔni tant que enquête de ma kɛ pour que k'a dɔn réellement min de don. Parce que je me pose la question jɔn de qui a intérêt à ce que ni charnier in ka kɛ yen. Ɲininkali bɛ yen. Qui a intérêt à ce que nin ka kɛ yen. O ɲininkali de bɛ yen. Armée malienne déjà u ye yɔrɔ minnu libéré an ma exaction kuma mɛn hali n'a jalaki taara ka dɔn mais u y'u justifié an ma exaction kuma mɛn est-ce que olu fana bɛna mun de kɛ ka mɔgɔw ka dɔw faga ka tila ka n'olu su dɔ yan ils ont quel intérêt à faire ça et France fana a quel intérêt aussi à faire ça aussi. Donc maintenant faut que enquête na moi je suis pour qu'il y ait une enquête indépendante même. Ayo enquête indépendante o bɛ se ka kɛ malien ye comme fɛn wɛrɛ bɛ se ka fara kan au moins bɛɛ ka représentant ka k'a la pour que au résultat à partir des résultats maintenant an b'a dɔn réellement jɔn de nin baara in kɛ jɔn m'a kɛ. Yusuf ko enquête de y'a solution ye. Enquête mais an tɛ enquête ma kɔnɔ ka France jalaki o. Cogo di. Mali armée ma gosi libéré o. A dira rétrocession ni kɛra. Donc an ma taa kɛlɛ kɛ ka gosi minɛ. Mɔgɔ dɔw de tun bɛ kan kɔnɔ. Mɔgɔ dɔw de tun bɛ kan kɔnɔ minnu bɔra ni an donna. Et la France est très forte dans ce qu'on appelle la manipulation. Comme kaba ja drone bɛ France bolo min bɛ se ka mɔgɔ a bɛ su do. Mais mɔgɔ minnu nana ni su ye su in bɔra ni drone m'o ye. C'est que ma donna so bi kan famu quoi mais qui la met de drone ye laban de ye quoi su don yɔrɔ su bɔra su natɔ drone yo yira anw na amo yira anw na su fo mɔgɔ bɛ su kunna et puis mɔgɔ jumanw do et puis fo ka taa se nin yɔrɔ in ma jɔn y'a fɔ k'a ka mɔgɔ dɔ mɔgɔ 7 mɔgɔ 8 k'u sara ko u tununa tantɔ ko o su kan ka don yɔrɔ sema mɔgɔ dɔw tun y'o fɔ k'u ka berger dɔw tununa. Bon, kuma bɛɛ o fɛn ninnu bɛ kɛ o mais jɔn bɛ nin su ninnu réclamer jɔn ye nin su ninnu réclamer k'a fɔ ko nin su minnu filɛ tan nin bɛ se ka k'an ka su ye fo ka taa se nin wagati ma an b'o ye fɔlɔ o bɛɛ kɔfɛ France drone de ye nin ye mais an ka kan joli attaquera France drone m'o ye dugu attaquera dugu Wataguna bɛ attaquer don min na n delila k'a fɔ i ka fɛn kan yan nɔ an ye Watagunakaw ta en direct u ko ko France tɛmɛna ye Barkhane tɛmɛna même pas 15 minutes olu attaquera Barkhane m'o ye o attaquer tɔ ye o film t'u bolo depuis Barkhane nana yan fɔ bi e film jumɛn y'u bolo ni nin tɛ surtout ko u bɛ fɛn minnu wele ko dansago wale e y'o o film jumɛn y'u bolo ni nin tɛ an tɛ enquête ma kɔnɔ pour que an ka da durpa ka kuma la k'a fɔ ko nin su ninnu ko a bɛ le 19 kɔfɛ yanni le 19 cɛ de su ninnu donna an dalen don o de la mais munna France bi taga hali an ka mɔgɔw ma tila u ka installation na Mali armée donna Gossi le 19 le 20 le 21 an ɲɛ bɛ nin la mais o b'a yira ne jusqu'à preuve du contraire ne dalen don a la k'a fɔ ko ne ka armée jabajɛlen don nin ko in na et mɔgɔ minnu ne bɛ n bolo ɲɛsin mɔgɔ minnu ma bi o de ye k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ ka kan occupé yanni le 19 cɛ nin ko in ye olu de ka. Ayiwa Ami Baba Sise n bɛna i ma sa sori. Bon tu sais nin kuma ka gɛlɛn moi ne tɛ se ka nin jalatigɛ parce que o y'a fɔ cogo min n'a fɔra ko enquête dayɛlɛla comme tout est en cours an b'a to ten mais Youssouf ye mun fɔ k'ale dalen bɛ Dirpa ka kuma de la moi je pense que tu es journaliste ni Dirpa ye fɛn fɔ ni France ye fɛn fɔ e de kan ka se ka enquête kɛ k'a lajɛ nous on n'a même pas les moyens aujourd'hui d'aller vérifier sur le terrain quoi que ce soit donc seuls les enquêteurs ont accès même pas tous les enquêteurs donc tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn ne ka se ka fɛn fɔ n na quoi parce que d'accord Kaba Issou ko ko an man ka enquête ma kɔnɔ c'est vrai
d'abord ne bɛ kuma kelen de fɔ jamana marabagaw ye k'u hakili t'o la parce que communiqué kɛra DIRPA fɛ jamana gouvernement ka porte-parole bɔra ka ɲɛfɔli kɛ min bɛ ka kɛ Faransi fɛ jɔrɔna dɔ yɛrɛ b'u la parce que an y'a ye mois de janvier kana se bi ma avion minnu bɛ yen Faransi avion ka taa se avion wɛrɛw ma o 50 de bɛ sanfɛ i ka faamuya b'a la bɛnkan sɛbɛnw olu bɛ ka namara ka pankulu lawuli sanfɛ ne ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ mun de ko fɔ d'abord transition Assimi ka décision ta an ka bɔ G5 Sahel kɔnɔ fɔlɔ an ka bɔ ministre non a fɔra i ɲɛna CNT la k'an tɛ ka bɔ ayi an ka bɔ G5 Sahel kɔnɔ parce que en tant que an bɛ G5 Sahel kɔnɔ avion dɔw bɛ yen olu bɛ pan o an bɛ MINUSMA kɔnɔ olu bɛ pan o ka ban donc an ka bɔ G5 Sahel kɔnɔ ka bɔ MINUSMA kɔnɔ Faransi gouvernement ni transition bɛ yen bi k'a fɔ ko enquêteurs sigira Mali enquêteurs avec tous les spécialistes u ka taa ka enquête kɛ maa kelen kana don a la parce que Faransi disalen de don non mais e ka ne lamɛn ka ban est-ce que o ye enquête indépendante ye Faransi bɛ ka min ɲini bi ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin Assimi n'a ka jama ma don tɛmɛnenw na Faransi b'o de nɔfɛ donc nous on a tous les moyens aujourd'hui ka ni enquête kɛ min kɛlen don ka taa k'an dir'i ma mɔgɔw bɔra kan kɔnɔ i taar'i sigi i nun bɛ kasa dɔ la ka ban i wulila i y'o sɛgɛsɛgɛ Faransi b'a kalama k'a fɔ ni an ye kan libéré ni don bɛɛ armée bɛ taa o de la drone wulila drone ma wuli kun fɛ o parce que Faransi b'a dɔn prêt armée malienne bɛ se yen nous on a des formateurs étrangers an tɛ se ka taa an sigi an kun fɛ ten o sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ n'an ye min mɛn k'a fɔ kasa dɔ bɛ yen qui n'est pas normal o bɛ ɲɛɲini de o et Faransi b'a dɔn prêt u ye baara min kɛ u ye fagali kɛ ka sudonni de kɛ an ka mɔgɔw sera kɛnɛ kɔnɔ kasa min bɛ yan nin tɛ kasa gansan ye dɛ u y'a ɲɛɲini Faransi b'a dɔn parce que u ye mɔgɔ faga ka tila ka taa sudonni kɛ Assimi k'i jɔ a jɔyɔrɔ la enquête ka dayɛlɛ Mali ka enquête kɛ ka papier bɔ ka bin mɔgɔ kelen kana don a la parce que Faransi disalen bɛ de dɛ Faransi b'a fɛ ka kungo de se an ka sɔrɔsi ninnu ma don nalenw na n'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka ban u tɛ taa ka kungo an bɛ o gɛlɛya kelen Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kelen kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw k'i ye jalaki bin RFI ni France 24 kan an k'a fɔ France Media Monde ka baarakɛminɛnw kan k'a fɔ ko u bɛ baarakolonw na haute autorité de la communication ale fana nana ka na a baara bila a minɛn kɔnɔ wa a ye ɲɛfɔliw kɛ kun min na ale bɛ jalaki bin RFI kan Sori Ibrahim Diallo bon haute autorité de la communication ye raison minnu fɔ u ye la convaincu wa ka ban bɛɛ n'i ka baara tɛ tiɲɛ don haute autorité de la communication cakɛda de don min sigilen bɛ fɛn o fɛn bɛ kunnafoni di minɛn kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen bila i ka sariya kɔnɔ awɔ n'i ye baara o baara kɛ ni dankarila la jɛmakan gafe min bɛ d'i ma a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la a b'i hakili lajigin awɔ suspension de kɛra o avant que an ka se ka retrait ma mais an ye mun kɔlɔsi Faransi Africa France 24 ni kumaso saba in fila in u bɛ min na ka ban Mali kɔnɔ en tant que u bɛ yan basigi tɛna kana siga bilayi bɛ wuli wagati dɔw la hakili ka fɛgɛ ka s'o ma fo arajo de bɛ na ne tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ o ne ni dɔ jɛra an sigilen bɛ maki dɔ kɔnɔ i bɛ hakɛ to n t'a tɔgɔ fɔ dɛ a y'a ka téléphone ta heure dɔ sera k'a fɔ n bɛ nin yɔrɔ la ni mɔgɔ ninnu nana avion bɛ sanfɛ ni pick-up bɛ ka na u nana u y'a tiɲɛli kɛ tan an sigilen bɛ yɔrɔ kelen na tabali kelen kunna mais o ye ladiriya jumɛn ye kunnafoni di kɔnɔ o mɔgɔw bɛ an fɛ ka baara kɛ tan tɔ ka ban n b'a fɛ ka min fɔ n ma sɔn min ma o ye ka retrait kɛ ka suspension kɛ ka tila ka bɔ ka taa kuma o de mun kan mais an kana ɲina ni kun y'a dan ne ma RFI ni France 24 an kun tɛ u suspend jugu dɔ bɛ yen i b'a to i kɛrɛfɛ i bɛ kɔlɔsili bola kan a b'i permettre i bɛ erreur dɔ bɛ yen fili dɔ bɛ yen i kana bɛn o ma. an bɛ Baba Sise Haki y'a ka raison fɔ raison valable de e bolo. non Haki y'a ka raison fɔ effectivement. a ye date fɔ ka fɛn fɔ ka da. Haki ye fɛn fɛn fɔ n y'a bɛɛ lamɛn mais je pense que la Haki n'aurait pas dû. a man ka kɛ. ne bɛ to ka fɛn dɔ fɔ Haki jugu ni ko kɛra la ko min tɛ bɛn faut dénoncer ça. Moi je pense que RFI et France 24 ou Mangang ou suspendu ou Mangang ou fréquence retirée pour plusieurs raisons. Je prends l'exemple même de Renouveau ici. Où il y a Rasta émission où n'a Renouveau date une fois ici. Mais gouverneur de Knyok. Mais John de RFI suspendu. Ce n'est pas la HACO, c'est le gouvernement qui a suspendu d'abord RFI et France 24. C'était une erreur.
Déjà, même dans la forme, normalement dans une justice sérieuse là, RFI va gagner. Parce que Hakire Kanga suspendu, Hakire Kanga retiré définitivement. Oui. RFI a fait mon info. À faire une diffamation de nous. On est tous des journalistes. Quand tu fais une diffamation, là, on procède à engager contre toi. Comment mon fera RFI fait bien? Je ne sais pas faut tirer de ou ben galon de. Parce que j'ai dit il faut toujours rester journaliste. Oui. Normalement, ni plainte donne RFI comment? Et que ailleurs là ko RFI il faut ko tienter. Mais est-ce qu'il y a une méthode fenena David Baché Krengren a une méthode utilisée. Est-ce que méthode fenena déontologie ni éthique au fond? Surtout que la connotation ethnique doit connaître. C'est un genre. Est-ce que au conseiller l'endo qu'on a fondé par là? C'est un genre enrobé de dos. C'est un genre avec eux. Il dit que comment quand c'est il va tu prends. C'est pourquoi j'ai dit ne pas diffamation yoro de là. RFI est mon fou. Tiens de bon tienté. C'est dans une justice qu'on peut savoir ça. ABC. Francis Russie occasion de suspend. RT. Pour retirer pour ce makala fouille makala. Oui, mais moi, moi j'ai dénoncé. Non. Mais Francis, ok. Il n'y a pas eu de procès. Le problème, c'est quoi? Moi, j'ai dénoncé France et Minke. Nimfana, j'ai dénoncé. C'est pourquoi j'ai dit tout de suite que Manganga Keo. Moi, je pense qu'il faut porter plainte. Ni faire un fort dans un média là. Parce que, tu sais, aujourd'hui, tu es à Renouveau ici. Moi, j'ai une radio. Je suis filé dans une radio. Si ni bien ou bien si dans des situations comme ça, il faut accepter aller devant la justice pour te défendre. Sinon, RFI là, nous, on peut faire face à RFI, même si on n'a pas la même audience. RFI fait mon info. Combien de fois c'est les mêmes médias maliens qui résistent à ces médias internationaux? Donc il faut qu'on tienne faux quoi. RFI est mon phobie. Ensuite c'est qu'il faut tienne ou bien galon. Seulement mais pour répondre là ni c'est qu'il tienne à galon il m'a fort à même pas. Quel procès de quoi? Ou bien oui tiens. C'est dans un procès que RFI peut venir avec ces éléments. Au Kilimakeo. Mais ne pas que mon faux c'est ça. Mais pour des questions de sécurité quand même hein. Surtout ni ethniquement donala ni jamana mara feneye ka jatemne ke mumbeke sawe ka jamana de. Il y a même des radios au Mali ici qui sont dans ça. Ils sont même pire que. Donc ambo fena ko da Youssouf. Mbafo mkorege la mi po asije ka sawal. Avec la justice ko kuma mfo o de hakio. Non. La hack c'est une structure administrative. La hack et des sanctions. Il peut des contrôles et des sanctions. Oui, mais la décision et des sanctions. Il veille sur le bon fonctionnement des médias et qui prend des sanctions. Attendez. La hack est une structure administrative. La hack là, tu attaques sa décision en justice. Donc c'est différent, c'est pas une justice. Voilà. Décision, monsieur, attaquer justice là. Au corps décision massée à Dana Al-Saoud. Oui, la massée à Dana. Non, c'est un monsieur qui a justice là. Et comment ne me faire mini for ABC. Moi, à Forako, France Média mode qui communique là, on va justifier. Ou ma pas. Ou hakima décision tarasora mu hakila nyingal ke. Na soro. Na ankulila an kuna fundilaw an be afo an afo ni plateau yere ka ko eta ka datugu ka amai bina blala minan kono. Parce que pour la blala minan kono. Sini na ya an yona ware soro. Na msi ka wuli ka jɔ min kɛ pour que an ka segin an ka droit kɔnɔna la n'a sɔrɔ o bɛ ɲɛnabɔ justice de a ka ɲɛnabɔ kɔnɔ mais ni fɛn bilala an minɛn kɔnɔ an bɛ an ka kɛlɛ de banna o n'a bilala an minɛn. E fɛ ko jamanaden fanba de ye nin ɲini wa. Jamanaden mɔgɔw bɛ k'u dɛmɛ RFI lamɛn fɛn wɛrɛw. Non seulement jamanaden fanba ye nin ɲini mais aussi a tɔgɔ a kan ka kɛ sira min fɛ haki de bɛ se k'a kɛ o y'a kɛ wa gouvernement ka communiqué kɔnɔ gouvernement ye bɔda d'a yɛrɛ ma dɛ. Gouvernement ko abina a référé autorité compétente kan n'o ye aki a ka kɛ u y'o makɔnɔ o u m'o makɔnɔ mais quand même communiqué ye min fɔ mais o fana taara fili bɔgɔti ka sɔrɔ haki ma a ka décision bɔ dɛ Aïcha mais u ye nin f'u ka communiqué kɔnɔ jɔn ye fili bɔgɔti c'est le gouvernement Aïcha non o prévu tɛ fana bolo bi Aïcha o prévu document foyi tɛ e bolo ABC k'e bɛ se k'o fournir ne ye ko min b'a jira k'a fɔ ko gouvernement de y'a kɛ o tɛ yen e bɛ k'a fɔ k'an ka prévu makɔnɔ RFI ni France 24 ka kuma la sisan nɔ e yɛrɛ bɛ se ka prévu dɔ d'a ma min b'a jira k'a fɔ ko gouvernement de y'a kɛ. Moi je vais te dire je suis journaliste c'est le gouvernement qui a fait et puis tu as vu un communiqué de la HAC qui suspend RFI. C'est ta réponse. Il là. Mais mon a datugura. Aka haki fana sigile to haki makuma. Mais bien non, n'anye keleke. Anye keleke. Mais odon, o tigi a fo kone de akeo. O tigi o fo gouverneur a papier de bonnier renouveau datugura. O tigi o fo odon be o keleke ga fo ko o manga. Bi, mo mi e fin datugu. RFI ni France 24
ka fɛn accréditation minnu la o de kun kan ka kɛ wa o de y'a kɛ bi n'u ma sɔn n'u ko k'u ma sɔn wa France Media Monde m'a fɔ k'a bɛna kɛlɛ kɛ o a ko de ko a bɛna sariya bolo bɛɛ lajɛlen utiliser sisan an b'a to u ka taga sariya kan comme i yɛrɛ ko cogoya min na ko justice dɛ olu de bɛ taga justice la. Non, je ne parle pas de la diffamation, je ne parle non, pas de la non, procédure ma ban. Voilà, procédure ma ban. Isa bamananw bɛ zanna dɔ fɔ ko n'i ye duga ye mɔgɔ su kan i b'a fɔ ba su kan. Est-ce que an ni duga ɲɛ kelen? An ɲɛ kelen parce que an bɛɛ kunnafonidilaw de c'est à dire que a kɛra ninnu ye bi sini a bɛ se ka kɛ ye a delila ka kɛ nin ye sini a bɛ se ka k'ale ka radio ye donc ni ne ye n bila journalistya hukumu kɔnɔna la n b'a fɔ vraiment ce n'était pas la peine a tun man kan ka kɛ a tun man kan ka kɛ. Mais raison d'état dun? Oui, raison d'état bɛ yen mais en fait fɛn bɛɛ bɛ se ka expliquer ni raison d'état ye mais la liberté d'expression aussi il faut qu'on accepte. Mais est-ce que David Maintenant surtout que Abi Baba non ne tɛ David Bachir ta in dɔrɔn ma o parce que aussi souvent min na k'u ye allégation d'exaction ko armée exaction que des trucs comme ça. O dɔrɔn tɛ u ye séquence caman fana fɔ. O fana b'a la o tɛ tiɲɛ an bɛɛ b'a dɔn o tɛ tiɲɛ mais n'o tɛ tiɲɛ i yɛrɛ b'a dɔn n'i ye fɛn sɛbɛn i ka gafe kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ droit de réponse bɛ yen sori y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ o maa kelen autorité kelen. Ani appellation péjorative à l'endroit de nos autorités. Oui voilà olu bɛɛ bɛ se ka corriger o mais sori m'a fɔ a ka kuma kɔnɔ autorité kelenw tɛ tila ka taa kuma o média kelenw kan i ye média min suspect i bɛ tila ka taa kuma o où est la cohérence où est la cohérence donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn franchement on pouvait éviter ça c'est à dire que n y'o de jateminɛ n ko transition bɛ crise de entretenu parce que pour moi nin ye crise wɛrɛ de ye ka mɔgɔw hakili détourner ka bɔ essentiel la ka taa nin fɛn na parce que pour moi la suspannen ka ban an man kan ka mankan wɛrɛ ko la an ka priorité min ye mun ye an ka ɲɛsin olu ma an ka ninnu to yen mais min ye média kɔni ye franchement en démocratie la liberté d'expression vraiment c'est un pilier important et vraiment an kan ka hakili to la kosɛbɛ a kɛra France médiaw ye o a kɛra média wɛrɛw ye o franchement an ka hakili to la kosɛbɛ quoi. Isa an journaliste bɛ client an bɛ si an ka fɛn dɔ kɛlɛ bi an bɛ ka bi o piège de kɔnɔ o ye mun ye o ye corporation ko kɛlɛ de wa bi an fana b'o dɔrɔn de kɔnɔ dɛ a bɛ komi sisan école maître dɔ ka wuli ka kojugu kɛ école maître bɛɛ k'a fɔ non école maître y'a dɔn n'i ko duga bɔ an su kan i b'a fɔ duga bɔ an bɛɛ de su kan non an b'o o de kɔnɔ an dun bɛ tile k'o de kɛlɛ syndicat nana olu ko ninnu de kama ka mɔgɔw ka kojugu dogo bi an kana n'a to an yɛrɛ ka bin o piège kelen kɔnɔna la k'a fɔ dɛ an ni ninnu bɛ baara suguya kelen kɛ hali n'a y'a sɔrɔ ne bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ni u ye baara kɛ tantɔ u kan ka jigini an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka sɔn ka na baro kɛ an fɛ an b'a dɔn k'a fɔ faamuyaliba sɔrɔla baro la an bɛ foliba di Bamusa Sisoko Jokolojo an kɔrɔkɛ dɔ an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn Mohamed Karan bɛ yan fo Orange Mali la an bɛ a fo Alimami Sangata ORTM na Maître Ndiaye Haut Conseil islamique mɔgɔw ka conseiller juridique dɔ an b'a fo an kɔrɔkɛ Kalilu Traoré yan fo Kanajigi la an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn Mohamed Dramane Traoré Fali secrétaire général do k'a bɛ lamɛnni la an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka foliba di ka taa Kulbi ma incomparable style an b'i fo Diko an bɛ foli d'i ma an bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Aziz Sidibe Segukaw fɛ yen an b'i fo Seydou Patrice Dambele an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn Aramata Keita an bɛ i fo Aba a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Segukaw fɛ yen an b'aw fo Madu Kuyate Segu Récotrali maa ɲɛmaa dɔ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma maa welelo ye Ami Baba Sise Le Figaro maa ɲɛmaa dɔ Sori Ibrahim Diallo Renouveau Youssouf Koulibaly ka bɔ Radio Arampar la Youssouf Sissoko l'alternance o maa ɲɛmaa dɔ Ousmane Togo ale bolo tun bɛ réalisation na Fuseni Daw bi ale bilalen don Bintu Napo place la ka sɔrɔ kɛ bi ye selibaraw ye Bintu an b'a yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn f'a ka denbaya la a n'a furukɛ an b'u fo Dramane Kone Dak Junior ale bɛ régie d'antenne na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw k'an bɛn dɔgɔkun nata ni jɛmukan kelen in kɛnɛ kan wasalam Ala ka seli diya Ala k'a k'an ma baraji ye Ala ka jamana basigi ami